Ne tɔgɔ Banjugu Dante, maison de la presse ɲɛmɔgɔya kalifalen don ne ma bi. Ni lajɛ bɛ min kan, an bɛ hukumu min kɔnɔ, san o san n'an ye 3 mai célébrer, an bɛ dɔgɔkun kelen de ta ka semaine nationale de la liberté de la presse kɛ. O semaine kelen kɔnɔ, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ walasa ka kuma thème caman kan. Bi ta ye min ye, ka tɔnɲɛmɔgɔw wele, ka journalistes wele, mun gɛlɛya ni gɛlɛya bɛ anw yɛrɛ kan an ka baara taabolo kɔnɔna na, ka kɛ ni baara yɛrɛ kɛcogo ye, ka kɛ ni gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ i n'a fɔ a sɔrɔ siraw, ka kɛ ni gɛlɛya wɛrɛ minnu ye ni o ye bɛnbaliya minnu bɛ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ. ni an nana ka n'an sigi bɛɛ k'i ta fɔ gɛlɛya minnu bɛ yen, ɲɔgɔn faamuyabaliya minnu bɛ yen, n'an bɛnna min kan o la, bɛɛ ka jɛ ni o solution ye, o de bɛ fisaya ma. Mɔgɔ mɔgɔ mana wuli o b'a fɔ ko presse ka problème ka ca, mɔgɔ mɔgɔ mana o b'a fɔ ko presse ka problème ka ca. Yala an bɛna continuer k'a fɔ de problème ka ca ka sɔrɔ an ma solution ɲini a la wa? Jɔnni bɛna solution ɲini o la ka tɛmɛ anw yɛrɛbakun kan? Solution dɔ bɛ presse problème na, o tɛ bɔ mɔgɔ si yɔrɔ, o tɛ bɔ faama yɔrɔ, o tɛ bɔ étranger la, o bɛ anw yɛrɛ dama de ni ɲɔgɔn cɛ, an yɛrɛ dama de kan ka sigi k'o bɛn kuma n'o kelenya kuma fɔ. O de kama nin rencontre in initiera. Atelier de bilala en place, atelier 2. Atelier fɔlɔ yɛrɛ bɛna kuma presse kɔnɔna bɛnbaliyaw kan ani baara kɛkojugu min bɛ kɛ, an yɛrɛ bɛ se ka dan sigi o la cogo di ka sɔrɔ a ma kɛ ni faamaw da don kuma ye. Filanan, an ka sɔrɔko bɛ se ka yiriwa cogo di? Problème minnu bɛ yen, a dɔnnen don, a solution dɔnnen don, experts bɛna fara ɲɔgɔn kan ka proposition kɛ, an bɛna plénière la. N'an ni solution minnu bɔr'o la, je crois que n'o appliquera o ka ɲi an bɛɛ ma. Solution dɔ bɛ yen, o application o bɛ gouvernement bolo, mais solution dɔw bɛ yen, o application tɛ mɔgɔ si bolo ni anw yɛrɛbakun tɛ. Sabu an yɛrɛ ka fara farali ni an ka bɛnbaliya ka dɛsɛ ka bɛn ko la k'an ka kow ɲɛnabɔ. Gouvernement tun ɲɛnabɔ a nɔ na dɛ, f'an ka sigi an ka kuma k'o tiɲɛ de fɔ ɲɔgɔn ye. Nous sommes toujours dans le cadre de la célébration de la semaine nationale de la liberté de la presse. Aujourd'hui, nous avons décidé d'inviter l'ensemble des responsables des associations de la presse, des personnes et ressources, pour que la presse malienne puisse parler de ses propres problèmes, ses difficultés internes. Il s'agira pour nous d'évoquer des questions de viabilisation économique, des questions d'entente entre nous d'abord, et comment envisager la mise en place d'une structure d'autorégulation. Comme vous le savez, les travaux viennent de commencer et les ateliers vont permettre des propositions qui vont être discutées en plénière et nous sortirons avec des recommandations qui vont profiter à tout le monde. Les recommandations qui vont permettre à la presse malienne de se retrouver et de faire face à ce vrai problème. À la sortie de cette rencontre, je souhaite, les problèmes sont connus, que de bonnes solutions soient proposées et lesquelles solutions seront partagées avec tous les acteurs et qu'on nous accompagne effectivement à faire en sorte qu'on puisse régler ces problèmes de cette presse malienne-là dans un contexte particulièrement difficile. J'ai toujours souhaité une presse malienne indépendante, professionnelle, refondée, dans un environnement assaini. C'est ce que nous cherchons. Et l'assainissement ne peut se faire qu'avec les acteurs de la presse. Et personne ne viendra régler les problèmes de la presse en dehors des acteurs de la presse eux-mêmes. Il faut que les acteurs de la presse s'impliquent dans la gestion de leurs propres problèmes. Merci.